ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka bɔ shetane tɔɔrɔ ma min ye Iblisa ye. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. An y'an sinji ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Naam. Tabi'u suratul A'raf. Suratul A'raf nɔfɛtugu do tako filanan. Wa katabna ni Allahu Ta'ala ye sɛbɛnni kɛ Nabilahi Musa ye fil alwahi a ka sɛbɛnni walanw na. Fɛn o fɛn n'a mago bɛ se o ma, mɔgɔ bilasira la, wa tafsilan ani diinɛ walanwalali la. Fɛn o fɛn n'u mago bɛ se o ma, Musa i ka walan ninnu minɛ bi quwwatin ni fanga ye. I k'i ka mɔgɔw yamaru u ka minɛni kɛ bi ahsaniha n'a la ɲumanw ye. A mɛn o mɛn urikum ne bɛna yirali kɛ aw la daral fasikina cɛnikɛlaw ka so la. A y'a f'u ye Musa ni Allahu Ta'ala ye munajatu kɛ. U ye tile 30 ta mais a labanna 40 na. A labanna tile 40 na. Tuma min na n'o kɛra o 40 in kɔnɔ fɛn min ni fɛn min bɔr'o la a filɛ k'o de ɲɛf'u ye. A ko wa katabna lahu fil alwahi. Ne Allahu Ta'ala ye sɛbɛnni kɛ Musa ye walan na. O tuma na walan kun dilanlen bɛ min na mɔgɔ kuma tafsiri ka kuma ka ca o kan nka an t'o nɔfɛ. An bɛ min nɔfɛ mun sɛbɛnna walan la min kulli shay'in fɛn o fɛn diɲɛna ni Musa mago bɛ se o ma diinɛ na. Ni Musa ka mɔgɔw mago bɛ se o ma diinɛ na, Ala ko n y'o bɛɛ sɛbɛn walan in na. Ma wa de bɛ yen mais wa ye mahazufu ye. O tuma na wa maw'izatan wajuli siraw ka mɔgɔw waju k'i bila sira i ka Ala dɔ ka sira Ala ɲɛ. N y'o caman k'a la. Wa tafsilan n ye kiriw ɲɛfɔ. Ni mɔgɔ min ye sonyɛni kɛ o bɛ kɛ tan, ni mɔgɔ min ye nin kɛ o bɛ kɛ tan. N ye o walanwalan a kɔnɔ ka kiriw walanwalan ani bato cogo. Li kulli shay'in fɛn bɛɛ ye ni diinɛ mago bɛ s'a ma. Fa khuzha o tuma na Musa o kuranɛ min jiginni kan walima o kitabu min jiginni kan n'o ye Tawurata ye. Fa khuzha o tuma na ne Ala kumakan ninnu minɛ sa bi quwwatin i sɛbɛ la. Ni fanga ye o kɔrɔ ye i sɛbɛ la. Bi maana n ko i ka min kɛ i jija i k'o kɛ. N ko i ka min to yen i jija i k'o to yen. Wa amuru qawmaka i k'i ka jama yɛrɛ yamaru ya'khudhu bi ahsaniha. Ala ɲumanw a fɔ i ka mɔgɔw k'o ta. Sa'urikum daral fasikina n bɛna tiɲɛnikɛlaw sigiyɔrɔ jira aw la. Bon kuma fɔlɔ wa katabna lahu fil alwah. A ye fɛn minnu sɛbɛn lawhu la a ka ca dɛ. A ye fɛn camanba de sɛbɛn walan in na. Mais a la belebele dɔ ye n'u b'a fɔ ko les 10 commandements. An ye kuran tafsiri caman lajɛ olu ye min fɔra la ni o ka ca dɔɔni. O ye kuru 6 de ta. O kɔrɔ ye 4 b'a jɛ. O la a ko an ye min sɛbɛn walan na n'o kɛra layidu ye k'o wajibi y'u kan. N y'a fɔ de inni ana Allahu arrahmanu arrahim la tushriku bi shay'a. O y'a fɔlɔ ye. Ne de ye Ala ye min ye diɲɛ hinɛ tigi ye ani lahara hinɛ tigi. Nka n ye Ala ye n ti dɔwɛrɛ ɲini aw fɛ dɛ. La tushriku bi shay'an n bɛ min gɛlɛya aw ma a kana fila fara ni Ala kan. O kɛra a layidu fɔlɔ ye. A layidu filanan wala taqta'u as-subula. A kana sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ
ka bin u kan k'u ka nafolo bɔsi walima k'u ɲɛnama minɛ o kɔrɔ ye a kana namara kɛ subla la taqta'u subla a kana sira tigɛ mɔgɔw ye o a kana bin mɔgɔw kan k'u namara a kana sira tigɛ mɔgɔw ye komi a bɛ sira tigɛ dɔn cogo min na an kun t'a dɔn mɛ an y'a dɔn bi sow bɛ bin ka sira fɛ k'i ka fɛnw bɔsi la o n'a ɲɔgɔnnaw mɛ fɔlɔfɔlɔ minnu tun bɛ yen bamanan tile la a bɛ fɔ olu ma de ko jadɔw olu bɛna de musow bɔtɔ dɔgɔduguw la ka taa u bɛ taa sira tigɛ musow ye k'u minɛ k'u kɛ jɔn ye ka taa n'u ye bon mɛ an yɛrɛ tile la bi siratigɛ yɛrɛ kɛra an yɛrɛ fɛ yan bi u bi a bɛɛ bɔ mɔbili kɔnɔ k'a da disi kan ni marifa ye k'a ka fɛn bɛɛ bɔ aw kɔnɔ n'ala ma fara aw kan yɛrɛ u bi dɔw faga o tuma na layidu filanan min ni Tawureta ye o jigin Musa kan a n'a ka mɔgɔw kan ka min minɛ u fanga na n'a ko Musa k'a minɛ ka tila k'a fɔ a ka mɔgɔw ye u ka a Hasanu minɛ o filanan de ye ko wala taqta'u subla a kana sira tigɛ mɔgɔw ye a sabanan wala tahlifu bi ismi kaziban ni maa min y'o kɛ dun fala uzaki a kana nkalon tigɛ mana maa min y'i tugu k'i kale Ala la ko a kana kale ne Ala tɔgɔ la nkalon kan ni maa min y'o kɛ fala uzaki n t'o tigi saniya kun ni Musa ka bayaw de ye tan a n'an ta in bɛɛ ye kelen o ye sabanan ye naaninan wala taqtulu a kana mɔgɔ faga a kana bi mɔgɔ kan abada ka mɔgɔ faga a duurunan na wala tazunu a kana jɛnɛya kɛ a wɔɔrɔnan min n'a nana n'o ye ko wala tu'aqu alwalidaini a kana bangebaa fila kota a kana kɛ dangaden bon kuranɛ caman nana ni nin wɔɔrɔ in de ye mais layidu in ye 10 de ye o kɔrɔ ye ɲɔgɔn sama bi yɔrɔ min na ko tuma min na ni lawuhu ninnu bɔra Musa nana an bɛna s'a yɔrɔ ma ɲɛfɛ mais an mago b'a la yan Musa nalen Ala ka munaja la yan'a ka na a ka mɔgɔw ye misi bato tuma na a nalen a dimine walan min b'a bolo ni layidu ninnu sɛbɛnnen b'o la ni diinɛ fan caman ko a ye walan in fili k'i ɲɛsin mɔgɔ ninnu ma o walan ye benni min kɛ ko a kari-karila a mugumugura bon Musa ka sɛbɛn tɛ Ala ka yamaru sɛbɛn de don tuma min na n'a mugumugura ko sariya camanba de tununa ka bɔ a la o ye dɔw ka riwaya ye mais dɔw ko la bɔkaben tɛ se ka Ala ka fɛn tunu ko a kun tununa ko mais ko Musa tilala ka Ala wele ko Ala tilala k'a sɛbɛn a nɔ na ko dɔw ko la ko min mugumugura Musa ko n y'o bin ka bɔ a kan kuma ka ca mais à toute de façon an kɔni ye 6 sɔrɔ a la mais 10 de don siliman dɔ bi bɔ ko les 10 commandements o b'a 10 bɛɛ fɔ o b'a 10 bɛɛ fɔ aha ayiwa o tuma na a bɛɛ dafalen bi sɔrɔ quoi o tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ i ye dɔrɔn baya tɛ bi ko ye a bɔra mɔgɔ min da o de gɛlɛyara mɔgɔw ma kɛlɛ in yɛrɛ kun ye nin dama de ye ɲɔ tɛ foyi tɛ baya a la silamɛ tɛ dɛ hali kafiri ɲuman a mago b'a la n'i y'a da i ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn i t'i siga fiyewu Ala kira ko jamakulu dɔ bɛ na n kɔfɛ olu bɛna ne Muhamadu ka tiɲɛ minɛ u bi kɛlɛ a kan u bi faga a kan mais u bi balo a kan f'u ka se ne Ala ma wa olu de kɔrɔtalen don tɔw sanfɛ ne Ala bolo kana siga dɛ nin jamakulu in don parce que diinɛ nana min kama a yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn a bɛɛ bɛ kiraw ci kun dɔn kiraw cira dugukolo dilanli de kama a bɛɛ bɛ faamaw sigi kun dɔn faamaw sigira jamana dilanli de kama hali n'u t'a kɛ ten a kɛra a dabɔra o de kama ka polisiw ta ka gendarmew ta u ka binganikɛlaw ni cɛnnikɛlaw minɛ ka bɔ ɲumankɛlaw cɛ la
bon o kumana ni mɔgɔ ka sani ala de ka sani kumana ni mɔgɔw ye saniya ɲini ka kisi ɲini ka tanga ɲini ala bɛ min ɲini u ye o ka bon ye kumana toujours an b'a ye silamɛya u mana f'u ye cogo o cogo ala kelenbadiya kɔfɛ foyi man bon ni jogo tɛ bon jango an yɛrɛw m'a fɔ kuranɛ de y'a fɔ ne hakili baya kɔni kuranɛ de y'a da ɲɔgɔn kan hadisa tɛ ko i b'a fɔ dɔyifu don hadisa tɛ ko maa bɛ ɲɔgɔn sama na han bon fɛn dɔ fana an ka u bɛ mɔgɔw hakili cɛ ni min ye jeni y'a mɛn alimami maliki da jeni y'a mɛn abu hanifata da abu hanifata ni alimami maliki e b'o tɔgɔ fɔ yan a fɔra i ye ko ala ko tan ka ban o tuma na e fana ye ala bila ka bato ma fɛn wɛrɛ bato wa ala cɛ nin de bɛ fɔ ko alimami maliki m'a fɔ an m'a mɛn alimami maliki ye ala ka jɔn dɔ de ye ala kumakan fɔra ye kaban e ko alimami maliki m'a fɔ a sabatira hadisa la mɛ ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam an y'a fɔ ye siɲɛ caman kira musow ye nin kɛ a denw ye nin kɛ a bɛɛ yɔrɔ dafalen b'an bolo ala kira ka denbaya ye baya kɛ a muso bɛɛ ye baya kɛ o tumana mun bi banga la tuguni i b'a faamu ta dɔrɔn seitanɛ arana ala qulubihim o dɔrɔn de don tumana nin ye nabila ye musa ta de ko musa ne de ye ala ye diɲɛ hinɛ tigi ni lahara tigi la tushriku biya shay'a a kana fila fara n kan dɛ wa a kana sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ ayiwa wa n b'a gɛlɛya aw ma fana a kana kale ne ala tɔgɔ la nkalon kan n'o kɛra n daw saniya bilen wa a kana maa fa nkalon kan wa a kana jɛnɛya kɛ a kana a bangebaaw dangaden nin ye 6 ye 10 min ɲinina mɛ o riwaya kelen la a bɛ tafsiriw la k'a fɔ ala ko musa ma kana jɛnɛya kɛ kana sonyɛni kɛ n'o kɛra ne ala b'i ɲɛ dogo i la o kɔrɔ ye i ni ala cɛ bɛ janya mɛ ni karamɔgɔbaw sɔrɔla bi n'olu ko tazikiya yɛrɛ ye haramu ye y'a dɔn ka ala yɛrɛ sɔsɔ kɛnɛjala kan ala k'an laban ɲɛ o tuma na ko cogo di wa maw'iza wa tafsilan li kulli shay'in fakhuzuha bi quwwatin o tuma na musa ni minɛ ni fanga ye dɛ fanga kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ i jija i k'a kɛ wa amuru qawmaka wa i ka mɔgɔw fana yamaru bi ahsaniha ala ɲumanw olu ka o minɛ o tuma na bi ahsaniha in juguman tɛ kuranɛ na juguman tɛ ala kumakan la mais a nana sabilu tafdili de kan ala kumakan na juguman t'a la nka dɔ ka bon dɔ ye o kɔrɔ ye di Abdulahi ibn Abbas ko bi ahsani ma umiru fil ardi fayuhillu halalaha wa yuharrimu haramaha nka keisanu de ko ahsan ha de kɔrɔ ye k'u ka farida u k'u jando faridaw de la k'o de ye ahsan ha ye nka kuturubu ko bi ahsan ha ko o de ye min mana ɲɛ u yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ ko nka ko a bɛɛ ka ɲi nka n'i ye nin kuma in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ se k'a kɔrɔ fɔ anw ka yecogo la bi ahsani ha tafsiri wɛrɛw nana n'a ye olu y'a yira k'a fɔ ko el akhzu bil azaimi duna tarkhis o tuma na sisan n'a fɔra silamɛ ye i bɛ se ka tayamumu kɛ ka seli i ko tiɲɛna ne ka kan ka tayamumu kɛ ka seli mais ne bɛ se ka seliji yɛrɛ ta hali ni sumaya bɛ o tuma na o de ye ahsani ha o yɔrɔ ye el afu afdal min al qisas ala ko ni maa y'i tɔɲɔ i bɛ se k'i ta sara i bɛ se k'i ta sara mais i ko ne yafara o tuma na o de ye el akhzu bi ahsani ha o tuma na i y'a la ɲuman minɛ ne bɛ se ka n da sara ala ko n ka n da sara mais ne yafara o tuma na a f'u ye ko u ka minɛni kɛ n'a a la ɲumanw ye o tuma na ahsana ha i y'a ye wa n'a sɔrɔ a ye kuma in faamu sisan o tuma na sisan ahsana ha de ye nin ye parce que a b'i kamana gan n'a fɔra bi ahsani ha ala ka kuranɛ na ko i k'a la ɲuman ta juguman de ye jumɛn ye tawurata la i k'a la ɲuman ta juguman de ye jumɛn ye
o tuma na juguman t'a la mais dɔ de ka kusa dɔ ye parce que hunaka hasan wa hunaka la hasan ya sabilu tafdil la dɔ ka kusa dɔ ye n y'o de fɔ ala ka kuma bɛɛ ye belebele de mais dɔ ka kusa dɔ ye dɔ kusayali dɔ ye m'a dɔn i bɛ kusayali faamu cogo min na dɔ de ka ɲi dɔ ye anw ma ala ko mɔgɔ bi n'i kan al aynu bil ayn a y'i ɲɛ ci o tuma na sariya b'i bolo k'u yɛrɛ k'a ɲɛ ci i kɛtɔ k'a ɲɛ ci i ko ala ne yafara o tuma na akhasa min al kalimati bi hasaniha voilà sa'urikum daral fasikin mina cɛnikɛlaw sigiyɔrɔ yiri la mana cɛnikɛlaw sigiyɔrɔ in ɲɔgɔn sama min bɛ o la o ka ca dɔɔni daral fasikina ko mina cɛnikɛlaw sigiyɔrɔ jiri la janɛmɛ kɔnɔ u bɛ ka tɔɲɔli min kɛ minnu jiri la janɛmɛ kɔnɔ u bɛ sigi cogo min na dɔw ko la sa'urikum daral fasikina mina cɛnikɛlaw ka so jira la ko a kɔrɔ de mina a bɛna a ka voyagew la n ye mɔgɔ minnu halaki a bɛna tɛmɛ u ka tomɔkɔrɔw la k'a fɔ nin ye samudakaw halakilen nin ye adakaw halakilen o tuma na a bɛ tɛmɛ o yɔrɔ minnu na n bɛna tiɲɛnikɛlaw ka yɔrɔ jira aw la pour que a yɛrɛw k'a kɔlɔsi n'a ye tiɲɛni kɛ a fana bɛ laban ta de sa'urikum daral fasikina o kɔrɔ ye n'ala n bɛna tiɲɛnikɛlaw ka so jira a la a ka voyagew fɛ a ka dugutaw fɛ a ka safariw fɛ ayiwa n'a ka siyahaw fɛ a bɛna tiɲɛnikɛlaw ka yɔrɔ halaki cogo ye o tuma na dɔw ko la ko a kan bɛ firawuna yɛrɛ de ma sa'urikum daral fasikina n bɛna tiɲɛnikɛlaw ka so jira a la ko a kan bɛ firawuna de ma parce que a ko firawuna bɔra so kɔnɔ a n'a ka dugulamaw bɛɛ tola ji la o tuma na nin sebatigiw k'olu ka dugu lankolonya cogo lajɛ bi foyi t'a kɔnɔ o tuma na ko i b'a dɔn n'u u yɛrɛ ma ala ka sira minɛ u fana bɛ laban ta de naam saamɛ o mɛn asirifu ne ala bɛna jɛngɛni kɛ ka bɔ ne ala ka dalilu faamuni ma n bɛna mɔgɔw jɛngɛ yatakabbaruna mɔgɔ minnu y'u yɛrɛkun bonya nin dugumakolo in sanfɛ bi ghayril haqqi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ ye kulla ayatin n'u ye kabako ye u ti limaniya n'o aya ninnu ye n'u ye kanda sira ye u t'o minɛ sabila n'u ko k'u ta sira ye n'u ye yeli kɛ tɔɲɔn sira ni fili sira la u b'o sira de minɛ sabila n'u ko k'u ka baara sira ye u gɛnni ka bɔ ne ala dɔnni ma sabu mɔgɔw de don kɛzabu u ye nkalontigiyali kɛ ni ne ala ka ayaw ye f'u taara laban ka bɔ ala ka ayaw ma ghafini u kɛra mɔgɔ ɲinɛnenw ye ala ko cogo di sa'asrifu ne ala bɛna ma jɛngɛ ani ayati ka bɔ ne ala ka aya fɔlen ninnu ma allazina yatakabbaruna fil ardi bighayril haqq mɔgɔ minnu yɛrɛ bonyalaw ne ala ka tiɲɛ o tiɲɛ n'a nana n tɛ sɔn yɛrɛ bonyana k'a faamu sabu ale ka bɔ a yɛrɛ bolo a yaadalen don ale tɛ fɛ ka tiɲɛ ɲini a mago tɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a ma k'ale sago la dɔrɔn a t'a fɛ o tuma na o maa o maa ni ne ala ka tiɲɛ nana n b'a tigi jɛngɛ ka bɔ a faamuni ma wa in yaraw kulla ayatin n'u i mana kabako fɛn o fɛn jir'u la la yu'minuna biha u ti limaniya n'a ye i mana jir'u la ko ala ko ta u yɛrɛ k'a ye u ɲɛna u ti da la fiyewu wa in yaraw sabila rushdi n'i ye kanda sira jir'u la u y'a ye u ɲɛna la yattakhizuhu sabila u t'o minɛ fiyewu k'o kɛ taasira ye nka n'u ye fili bandiya sira kɔni ye o yɔrɔ bɛɛ u b'u bolo fila don o la mais dɔwɛrɛ ma nin z'u ma dɛ zalika bi annahum kazabu bi ayatina sabu mɔgɔw de don u ye nkalontigiyali kɛ ni ne ala ka kabako ye wa kanu anha ghafilina u kɛra maa ye minnu ɲinɛna kɔ ni ala ka kabako kɔ
mana n'i y'o lajɛ o y'an ka bi yɛrɛ de ye o mais a kan bɛ nin hukumu in ko a kan bɛ Firawuna n'a ka mɔgɔw de ma parce que dɔw ye kuma caman fɔ a la ko hukumul aya li ahli misra khasa bi qawlihi ayati ay al ayatu 9 k'u ko Egypte yɛrɛ de ko don ni aya in na ko n'u ye aya o aya ye ayiwa u b'u kɔ don u ma yɛrɛ bonya kama allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq minnu b'u yɛrɛ bonya Musa nana ni tiso ayati ye o bɛɛ kɔ u ma sɔn bon mais o ye tafsirikɛla min y'a fɔ o cogo la nka Ibn Jarir ko Firawuna ko tɛ ko kabako bɛɛ de ko don kabako o kabako ka kan ka mɔgɔ sira Ala ɲɛ aya o aya ka kan ka mɔgɔ sira Ala ɲɛ ko Ala kan bɛ o bɛɛ de ma ko a bɛ o ayaw la khalqu samawati wal ard dugumakolo ni sangaba dali wa ma fiha ani fɛn min bɛ o fila la mina shamsi wal qamari wan nujumi wal bihari wal shajari wan nabatat wa ghayriha ko o bɛɛ lajɛlen bi don ayatu in kɔnɔ mana mɔgɔ y'i kɔ don Ala ka ayaw la i ti miiri n'a ye ko nin bɛɛ ye kabako de ye mɔgɔ kan ka da Ala la mina n'i ye tile lajɛ maa nɔ tɛ ka kalo lajɛ maa nɔ tɛ ka dolow lajɛ mɔgɔ nɔ tɛ ka baji woyo cogo lajɛ maa nɔ tɛ ka falenfɛnw falen cogo lajɛ ko o ye ayaw de ye mɔgɔ y'o ye ka tila i ma Ala dɔn o tuma na o tigiw de ye minnu y'u yɛrɛ bonya Ala ka tiɲɛw dɔɔni ma ye ayiwa o tuma na walezina a ko mɔgɔ minnu ani mɔgɔ minnu ye nkalontigiyali kɛ ni Ala ka kabako ninnu ye ani lahara seli u ka baaraw bɛɛ binna yala u bɛna sara dɔwɛrɛ la wa fo fɛn min kɛ nu u kun kɛra nu na u kun bɛ min kɛ walezina kazzabu bi ayatina wa i k'a dɔn sa mɔgɔ minnu ye ne Ala ka kuranɛ sɔsɔ walima ne Ala ka kabakow sɔsɔ kabako min ɲɛ b'a ye k'a dɔn i bɛ Ala dɔn a na i tɛ siga ni o ye adamaden yɛrɛ dacogo ye n'o ye bolongɔni dacogo ye n'o ye bolongɔni nɔ dacogo ye ka tila ka nɛn lamagacogo lajɛ da kɔnɔ k'o bɛ kuma nin bɛɛ ye kabako de ye mana mɔgɔ min ye nin kabako ninnu ye ka tila k'i kɔ don o la ka tila tuguni wali k'ayil akhirati ka tila k'i kɔ don lahara bɛɲɔgɔnya na k'a fɔ sagakunu ye tiɲɛ ye minnu ba n'o ma habitati a'maluhum u la mɔgɔ minnu ye baara ɲumanbaw kɛ Ala ko ale ti ɲumankɛla sara tiɲɛ ko nka nin ɲumankɛla ninnu ka baara bɛɛ bi bi ni kɔrɔ ye di a ti mago ɲɛ lahara nka a bɛ mago ɲɛ diɲɛ na yan Ala ti ɲuman sara tiɲɛ fiyewu hali n'i ye kafiri ye ni i hinɛna Ala ka jɔnw na n'i ye ɲumanya kɛ n'Ala m'a fara i si kan a b'a fara i garisɛgɛ kan hali jazawul ihsani illa ihsan n'i ye ɲuman kɛ hali kafiri mana ɲuman kɛ Ala ye Ala b'a sara nka i ti sara sɔrɔ lahara mɛ Ala bɛ se ka hɛrɛ dɔ k'i ye diɲɛ na k'i ka ɲuman sara i ye ɲuman ti bi hali yujuzawna yala adamadenw bɛna sara fɛn wɛrɛ la wa illa ma kanu ya'maluna fo kun bɛ min baara kɔ mɔgɔw ti sara foyi la u ka kɛtaw kɔ Ala k'an ka kɛta ɲɛ naam Musa ka jamakulu ye minɛni kɛ Musa taalen munajatu la u ka masiriw la ni k'o kɛ misini ye farikolo mado misi konbokan b'a da yala u ma yeli kɛ wa k'a fɔ nin ko in n'o ye misini ye la yukallimuhum a ti kuma u fɛ wa a ti ka k'u kanda fana sabilan sira la u ye nin kɛ boli ye o kɛla tɔɲɔnikɛlaw ye
wattakaza qawmu Musa min ba'dihi Musa taale a ka munaja la sisan o kɔnɔna na a ka mɔgɔw o y'a sɔrɔ u kun ko a ka Ala k'u ye parce que u nana sɔrɔ dɔw bɛ ka Ala bato o ɲɛnajɛba bɛ sen na n'o y'u ka boliw ye sa u ko Musa ko hali yɛrɛ ka Ala dɔ k'an yɛrɛ ye Musa y'u ladi k'u kana sɔn k'a fili kun o kumaw bannen kɔ ni Musa taara Samiri mun b'u cɛla ye o y'u nɛgɛ ko u yɛrɛ ka boli ni la o kumana masiri minnu b'u la u ye musow ka masiriw fara ɲɔgɔn kan cɛw bagi sanu bagi bɛ minnu tɛgɛ la warijɛ bagi bɛ minnu tɛgɛ la bon k'o y'a sɔrɔ Firawuna ka mɔgɔw ko Musa ka Bani Israilaka ninnu u bɛ ɲani bɛɛ de la ye mais mɔgɔ mana kɛ mara la cogo o cogo i ni mɔgɔ dɔw ka di o kɔnɔna na ko u tun b'u ka sanyɛlɛmɛ ɲɛnajɛ kɛ i n'a fɔ an ka jɔn minnu minɛna ka taa Ameriki ninnu ni Faransiw la ayiwa khasatan na Ameriki o mɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan o farafinw u bɛ ɲɛnajɛba kɛ san kɔnɔ Ameriki yɛrɛ b'a financer u b'u ka farafin ɲɛnajɛ kɛ u bɔra faso minnu na o gunbefɔw ni o balafɔw o b'o ladege bon o kumana ninnu fana bɔlen Bani Israil ka na Egypte Misra o kumana ni u ka sanyɛlɛmɛ ɲɛnajɛ sera Egyptikaw b'u ka masiriw singa u ma comme mɔgɔ minnu b'a la i bɛ maa min bolo min b'i mara i bɛ min ka so kɔnɔ o kumana walima i ni min ka di o b'a ka masiri dɔ singa i ma a k'a pari o la o kumana o masiriw dilen u ma ko kɛlɛ in wulila o de kɔnɔ Firawuna ni Musa ta yen ni u tora ji la k'a sɔrɔ masiri ninnu bɛ Musa ka mɔgɔw bolo k'u y'o masiriw de fara ɲɔgɔn kan dɔw ko la u yɛrɛ ka masiriw de don ko a wajibiyalen tɛ a ka caya ko mɔgɔw b'a filɛ n'a fɔra Ijlan o kɔrɔ tɛ misi belebele jɔlen hali misi min tɛ tɛmɛ bolongɔni kan n'a suraya dilancogo ye misi dilancogo ye ko o bɛ se ka wele Ijlu parce que a b'o de taamasiyɛn o kumana a kɛra cogo o cogo u y'u ka masiriw de fara ɲɔgɔn kan o kumana u y'o yele k'o dilan k'o kɛ misi ni bɔɲɔgɔnko ye ka sɔrɔ ka o sigi o kumana min huliyihim wa bɛ min huliyihim walima min hiliyihim o kalanko fila b'a la hiliyu b'a la huliyu b'a la min zinatil qawmi jamakulu ka masiri la o kumana sa wattakaza Musa wattakazu qawmu Musa wattakaza qawmu Musa min ba'dihi min huliyihim o kumana u ka masiri fɛn ninnu u y'o de dilan sisan Ijlan ni k'o kɛ misiden ye jasadan ka a taamasiyɛn k'a kɛ farikolotigi ye lahu khuwarun misi komokan b'a da a bɛ misi misi kasikan yɛrɛ mɛn a da a t'a da wa a ka misi kasi kɛ u kɛlen bɛ ka wo dɔw de bɔ a la o kumana ni fiɲɛ nana don o fɛ a bɛ taa bɔ min fɛ a bɔ k'a bɛ misi kasikan de fɔ quoi kumana n'o kɛra dɔrɔn kafiriw b'a fɔ off ko boli kumana karima faamu de o kabako ko de tun bɛ a la lahu khuwarun misi kasikan yɛrɛ b'a la bi mana sawtun yusma mankan min bi mɛn na alam yaraw yalu ma yalika annahu la yukallimuhum uma ye misi in ti kuma u fɛ o b'a yira ko Ala tɛ wala yahdihim sabilan ati tafanjiru la o b'a yira ko Ala tɛ na u ye nin minɛ de wa kanu zalimina a minɛni u fɛ ka kɛ Ala ye u labanna ka kɛ tɔɲɔnikɛlaw de ye ka Ala ka sira bila a ko tuma min na sa ni binni kɛra u tɛgɛ kɔnɔ sa u ye yeli kɛ k'a fɔ olu olu sɛbɛkɔrɔ filila o ko n'an ma hinɛ na ni ka yafa ma an galenna nakunanna anw bɛna laban sere na mɔgɔ bɔnɛnenw na a ko wala ma don wa
wala ma suqita fi aydihim ma mina n'u nimisara u ka nin baara in na suqita fi aydihim ma mina ni nimisa benna u tɛgɛ kɔnɔ u y'a ye u filila suqita fi aydihim ma mina n'u tiɲɛ bennu tɛgɛ kɔnɔ k'u ka baara defo jir'u la k'a fɔ a ye nin baara min kɛ filiba don dɛ kumana o sabatilen u tɛgɛ kɔnɔ u nimisara arabuw ka ndalen de don ko suqita fi aydihim ko a bennu tɛgɛ o o kɔrɔ ye u nimisara an kun bɛ ɲɔgɔn na n y'a k'u tɛgɛ dɛ n y'a k'u tɛgɛ o kun bɛ min an y'a k'u tɛgɛ bɔn o tuma na ni arabu fana ka ndalen dɔ de don suqita fi aydihim ko a kɛr'u tɛgɛ tuma min na nimisa y'u tɛgɛ fa u y'a ye k'u ma ko ɲuman kɛ o de ye wala ma suqita fi aydihim tuma min na ni nimisa kɛra k'u tɛgɛ fa na wara'aw u y'a ye o yɔrɔ la annahum qad dallu k'a fɔ k'olu filila u ko sa n'a ma hinɛ an na ni ka yafa ma an na kɛ maa bɔnɛnenw dɔ ye dɛ na u ye ala yafa deli minnu bɔra ko kalama olu y'a ye yanni Musa ka na ko fili kɛra dɛ ko an ye sira bila ko nin tɛ kɛ fiyewu Musa ye ala kelen de jira an na an ka tila ka na ala wɛrɛ dilan k'o bato k'a sɔrɔ a ma jɛn n'a ye an filila dɛ kumana u nimisara falama a ko tuma min na sa aw ta y'a ko ye a ko tuma min na sa ni Musa segira ka na a ka jamakulu cɛra a diminenba a nimisalen nabilayi Musa ko a fɛn cɛjuguyara aw ye ne kɔrɔfɔ n'o ye ne Musa kɔfɛ a fɔ aw kɔrɔtɔra a ma ka kiiri kɔrɔ o kɛra min kɛ a ye wala ninnu geru a ye minɛni kɛ n'a balimakɛ kunsigi kunkolo ye a bɛ ka k'o korondo ka n'a ma a balimakɛ ko a ma ibna umma n baden i k'a dɔn jamakulu in u ye ne maa dɔgɔman filɛ u dɔw yɛrɛ surunyana u kun bɛna ne faga i kana jugu yɛlɛ ne na kun i kana ne kɛ ka fara jamakulu kan zalimina minnu ye boli bato y'a faamu wa a ko nin yɔrɔ in na sa a ko tuma min na ni Musa segira ka na a ka mɔgɔw yɔrɔ la a diminenba nana a sifana a mɔnɛnen parce que ala y'a fɔ a ye ko i ka mɔgɔw ye boli bato i kɔ dɛ k'u ye ne ala bila u bɛ ka boli bato o kɛra min na Musa nana gadibana a dimine asifan a mɔnɛnen ko nin sera ka kɛ cogo di kala Musa ko fɛn cɛ juguyara a ye ne kɔrɔfɔ ni min ye dɛrɛ ne ma taa ka nin to a bolo a ye fɛn juguba kɛ ne kɔfɛ dɛ aw kɔrɔtɔra a ma ka yamaru kɔrɔ ne taara ala yɔrɔ tile 40 n bɛ segin ka na aw kɔrɔtɔra ala ka yamaru kɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ a ye wala minnu b'a bolo a y'u keru o yɔrɔ bɛɛ a balimakɛ Haruna o don a ye o kunsigi minɛ mais Haruna ka kɔrɔ Musa yɛrɛ san 3 ɲɔgɔn na Musa de ka Harun yani akbar min Musa bi salai sanawati Musa kɔni Haruna ka kɔrɔ ye mais u fila bɛɛ cira sa o kɛra min kɛ a ye Haruna kunkolo minɛ a y'a tufa yajuruhu ilayhi a bɛ ka a sama ka na yɔrɔ la qala yabna ummi qala ibna umma ibna umma o ye ninnu nana n'a ye ten mais a bɛ na cogo wɛrɛw la
wa yabna umma wa yabna ummi a fila bɛɛ ye qiraatu ye quoi yabna ummi ani yabna umma a bɛɛ ye kelen ye bi kasril mim wa fatihiha yabna umma yabna ummi ummi umma a fila bɛɛ bɛ se ka fɔ naam innal qawma i k'a dɔn jamakulu in istad'afuni u ye ne lafulen minɛ koyi c'est-à-dire ale ye Haruna de kɛlɛ parce que ale taara ka jama kalifa to Haruna de bolo bon ale nana sɔrɔ Ala y'a fɔ a ye ko jama ye boli sɔn bon n'i nana i b'i ɲɛsin jama ɲɛmɔgɔ de ma o kumana jama ɲɛmɔgɔ kun ye Harun de mais ale dimi kojugu ko fɛn wɛrɛ bato la min tɛ Ala ye a ye balimakɛ in kunsigi minɛ k'o tufa ka na ko Musa kun ye mɔgɔ farima ye ayiwa a y'a balimakɛ in kunsigi sama ka na a ko mun y'i don nin na o kumana a balimakɛ in ko a ma a ko n baden sabali innal qawma istad'afuni mɔgɔ ninnu ye ne maa lafulen minɛ de kumanu fɛ u ma ko to n da la n ye fɛn bɛɛ f'u ye u ma sɔn wa kɛdu yaqtulunani u surunyana yɛrɛ u tun bɛna ne fa o kumana ne bɛ se ka mun kɛ fala tushmit bi al-a'da i kana jugu yɛlɛ an na kana jugu yɛlɛ na n ye n seko de kɛ n dɛsɛra n b'a kɛ de o yɔrɔ la sa wala tajalni minal qawmi zalimin ma'a qawmi zalimin i kana ne fara mɔgɔw kan minnu kɛra jamakulu ye minnu ye boli bato ne ma boli bato fɛ kumanu fɛ n dɛsɛra de naam qala nabilahi Musa ko ne maɲi yafa ne ma n balimakɛ kun samani na i ka yafa n balimakɛ yɛrɛ ma i ka anw fila don i ka hinɛ na Ala tigitigi rahimina e de ye hinɛ b'a la bɛɛ la sɔn hinɛ b'a ye bana Musa nimisara dɔ farala hujini kan i bɛna min kan i y'a sɔrɔ o sen t'a la e dun ye ko dɔ k'a la kaban o kumana a y'o yafa ɲini ka tila ka yafa ɲini Ala fɛ balimakɛ in fana ye parce que a dɛsɛra o kumana a ko Ala yafa ne ma i ka yafa n balimakɛ in yɛrɛ ma i k'an dun i ka hinɛ na arhamur rahimina e de ye hinɛ b'a bɛɛ la sɔn hɛrɛ ma naam i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa n'olu ye minɛni kɛ misi la a mɛn o mɛn yanaalum sɔrɔli bɛna k'u la dimi yɛrɛ la ka b'u ma yɔrɔ u bɛna dɔgɔyalima sɔrɔ diɲɛ ɲɛnamaya ye na yan a bɛ nin cogo kelen la an bɛ nkalontigɛlaw bɛɛ sara tan de innal lezina takhazul ijla mɔgɔ minnu ye misini minɛ k'a bato sayanaluhum ghadabun min rabbihim dimi bɛn'u sɔrɔ ka bɔ ka Ala yɔrɔ wa dɔgɔyalima fana bɛn'u sɔrɔ diɲɛ ɲɛnamaya in na u bɛna dɔgɔya sabu ka d'a kan u bɛna faga u ka jurumu yafali la Ala k'u yɛrɛ kun faga pour que Ala ka yafu ma f'u k'u yɛrɛ faga fa uzibu bil amri bi qatl anfusihim wa duribat alayhim zilla ila yawm al qiyamah Ala ko f'u k'u yɛrɛ faga de mais yɛrɛ faga in k'a fɔ i k'i yɛrɛ kun faga tafsir dɔw ko ko tɛ c'est-à-dire u balima minnu bannen bɛ Ala ko ma n'u bɛ tila ka mudara kɛ u n'olu cɛ balimaya kama ko k'o de dabila ka balima ninnu kɛlɛ f'u ka kɛ muminu ye kumana ko o de ye k'u yɛrɛ kun faga ye ko mais yɛrɛ kun fagali tɛ i yɛrɛ ka muru turu i yɛrɛ la mais kuran tafsir dɔw ko i b'i yɛrɛ fa de ko mɔgɔw b'u la minnu yɛlɛla kulu kan k'u fili ka jigin ko mɔgɔw b'u la minnu y'u yɛrɛ tunu ba kɔnɔ u bɛ a fagacogo fɔ quoi mais tafsir min y'a yira ko yɛrɛ faga in tɛ yɛrɛ kun fagali ye ko i balima kɛlɛli o fagali ko o de ye yɛrɛ faga ye bon o kɔni ka surun ne yɛrɛ bolo faamu na k'a sɔrɔ an ma dɔ in fana sɔsɔ k'a fɔ tiɲɛ tɛ bɛɛ n'i ka faamu cogo don tafsiri yɔrɔ dɔw bɛ
i bɛɛ b'a faamu i ka faamu cogo la parce que a mana ka kiiri tigɛ a mana ka fɛn ɲɛnabɔ a nana ka baro dɔ de lakali baro in kɛcogo a ma k'anw ɲɛna kuranɛ fana m'a walanwalan mana tafsirikɛlaw de bɛ kuma na sisan min ka di min ye ni o ka sɔrɔ a la na o yɔrɔw la mɔgɔw fɔli ɲɔgɔn k'o la tafsiri la baasi t'o la parce que kiiri tigɛ tɛ a mana k'a fɔ ko selifana ye jɔko 3 ye ni dɔ ko jɔko 4 don a mana fana jɛnɛyakɛla ni hadu kan ka k'a la o fɛn tɛ quoi a mana sariya kan a nana de kisa kan a bɛ ka fɛn dɔ de lakali ɲɛna fili kisa naam wa kazalika a ko a bɛ nin cogo in na najzil muftarina an bɛ nkalontigɛ sara tan de minnu ye Ala ka sira bila naam wallazina a ko mɔgɔ minnu n'olu ye baara jugu kɛ baara jugu kɔfɛ taabu u tubira baara jugu in kɔfɛ ni ka limaniya Ala la kana siga i ma nin tubi in kɔfɛ Ala kalena ghafurun yafa masa do a bɛ hinɛ tubi den na ya isa Allah ta'ala ka kuma ye wa kazalika la wallazina mɔgɔ minnu ye walejugu kɛ summa tabu kuma in bɛɛ bi yan de an m'a fɔ yɔrɔ si ko walejugukɛla tɛ kisi ni walejugukɛla tɛ kisi an yɛrɛ bɛ kisi wa man lahul husna fakat o tɛ yen o mɔgɔ si tɛ yen diɲɛ na ko i ka baara bɛɛ ka ɲi Ala dɔrɔn de dafalen don mais n'i ye baara jugu kɛ ka nimisa ka segin i kɔ i se k'i kuma na Ala ye yafa masa ye mais ka to baara jugu la fo ka t'i dɛsɛ i dɛsɛlen kɔ k'o de ye tuubi ye o ka jan ɲɔgɔn na dɛ ma fa'alu ya'lamuna u ma Ala ko ale bɛ yafa mɔgɔw de ma minnu ye walejugu kɛ u tuubira nka u ma duumi walejugu kɛli kan ka sɔrɔ u yɛrɛ y'a dɔn fɛn walawalalenw de don kuranɛ fɛ ɲagami foyi t'a la mana Ala ko yan mɔgɔ minnu ye walejugu kɛ summa taabu min ba'diha walejugu kɔfɛ ko Ala an bɔra a la ne t'a kɛ bilen wa amanu u dara Ala la tigitigi kana siga dɛ Muhamadu i ma nin tuubi in kɔfɛ la ghafurun Ala ye yafa masa ye rahimun a bɛ hinɛ jurumutɔ tuubilen la Ala ka hinɛ an na naam a ko tuma min na sa a ko tuma min na ni funu dara ka bɔ Musa la akhazal alwaha a ye wala ninnu ta a bɛ wala ninnu kɔnɔ kanda sira la ani hinɛ sira mɔgɔw ye olu tigitigi n'u ma ye yarhabuna minnu bɛ siran wala ma sakata ani Musa al-ghadaba a ko tuma min na ni funu dadena ka bɔ Musa nɔfɛ akhazal alwaha a ye wala ninnu ta a bɛ wala ninnu sɛbɛnnenw na kanda bɛɛ la ka bɔ fili la wa Ala ka hinɛ bɛɛ b'a la maa ɲumanw ye a bɛ mɔgɔw de ye hum lirabbihim yarhabuna minnu zirannen don Ala ɲɛ hinɛ b'a la olu de na wakhtara Musa ye sugandili kɛ a ka jamakulu la cɛ 70 na kana ne Ala ka waati fɔlen ma a ko tuma min na sa ni siran cunnu kan Musa ko ya ne mai n'a kun ye Ala ja i kun bɛ ninnu halaki o ka kɔn bi ɲɛ Ala ne tɔgɔ la e bɛ sɔn k'an halaki wa ni fɛn ye an ka nalomaw ye min kɛ anw jɛla wa
ni ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا فتنتك fɔ e ala ka lajarabili نعم تضل بها من e bɛ maa fili n'a ye تشاء ni maa min filili y'i ja وتهدي من e bɛ maa yɛrɛ kana تشاء ni maa min kana ni y'i ja أنت e ala ولينا e de y'anw ɲɛmɔgɔ ye فاغفر لنا yafa an ma وارحمنا i ka hinɛ an na وأنت e ala خير الغافرين e de ye yafabaw la sɔn xayirama ye حيدرة o tuma na xayirul ghafirina mɔgɔ caman bi yafa نعم mɔgɔw ni ala bi jɛ kuma dɔ la a ka mankutu dɔ la ala de ye yafabaw la sɔn xayirama ye وسبب han n'o tɛ mɔgɔw bi yafa ɲɔgɔn ma mana mɔgɔ yɛrɛ bi yafa naam a ko cogo di واختار موسى قومه waktara musa ye sugandili kɛ kawmahu a ka jamana 70 رجلا cɛ 70 na نعم ميقاتنا limikatina an ka rendez-vous la Naam. an ka bɛnkan yɔrɔ la ani bɛnkan waati la mana tafsiru bi ɲɔgɔn sɛbɛn kɔrɔ sama mikatina in de la ani mungundo ala ni musa ye ni mikatu in kɛ mun de kama نعم mana dɔw y'a yira tuma min na n'u ye boli in bato نعم musa ye ala yafa deli نعم a n'a balimakɛ de ye sisan minnu yɛrɛ ye boli bato نعم ko ala ye musa y'a ɲini ala fɛ a bɛ taa yafa ɲini u ye kumana ala ye waati dɔ fɔ a ye naani zanga in na i ni u bɛɛ kana na parce que a ka ca نعم mɔgɔ 70 tɔ m'o la i n'o kana وسبب a kana mikatu la kumana i b'a lajɛ kosɛbɛ نعم a b'a fɔ ikhtara qawmahu musa qawmahu wakhtara musa qawmahu o kumana musa ye sugandili de k'a ka jamana musa yɛrɛ ma 70 in sugandi musa y'a ka jama de hakili ɲini ko a ye mɔgɔ 70 di a ye mɔgɔ 70 di Naam. o kumana musa ka jama yɛrɛ de y'a lajɛ u dan bɛ mɔgɔ minnu na min ka bon min bolo min dan bɛ min na k'o mɔgɔ 70 di وسبب kumana tafsiri kɛla dɔw ko mikatu in kun ye u ye boli min bato Naam. u bɛ t'o de yafa deli نعم dɔw ko o tɛ musa nanen ni walan ye ka na walanko kalan mɔgɔ ninnu ye نعم ko ala ko ten mɔgɔ ni gɛlɛn dɔw sɔrɔla u ko nin ko in ko olu tɛ se ka nin faamu o tumana ni musa yɛrɛ de ni ala kumana u ni musa yɛrɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ala ka kuma u k'a mɛn أيوة n'u ye ala kumakan mɛn u na da la ko tiɲɛ yɛrɛ la musa ma taa sɛbɛn ka na n'a ye أيوة ala de y'a fɔ a ye لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة jaharatan o tuma na u ni mɔgɔ ninnu taara نعم ala ka mɛn ni yɔrɔ mikatu la نعم ala ko a bɛna kuma u fɛ u ko ala kumana u ye ala kumakan mɛn نعم u ko musa ma ko tiɲɛna ko min kumana nin ye ko a bɛ se ka ye ko a yira an na parce que kuma in d'an ye an tɛna sɔn n'a ma ye نعم أيوة dɔw ko la musa balimakɛ ani haruna de bɔra komi u fila de bɛ kuma mɔgɔw fɛ olu de bɛ mɔgɔw bilasira وسبب mɛ hakika yɛrɛ tafsiriw b'a fɔ cogo min na musa balimakɛ harun نعم ale de kun ko ka di mɔgɔw ye ka tɛmɛ musa yɛrɛ kan musa ta ye musa bɛ labato u bɛ siran ɲɛ نعم mɛ ni kanu na ko haruna de kun ko ka di jama ye ka tɛmɛ musa kan parce que musa ta ye n'i m'a kɛ a ti bɛn bɔn haruna kun ka nɔgɔ bɔn mɔgɔw bi nɔgɔman de fɛ o kumana mɔgɔ caman ye haruna kanu وسبب bɔn musa ni haruna de bɔra u bɛ taa si ahala kungo kɔnɔ نعم ala y'a kɛ haruna fatura a bolo الله أكبر haruna fatulen u ye ani mɛlɛkɛw jɛra ka haruna janaja kɛ a segira ka na min kɛ ka na haruna sanga ci نعم u ko non ko a y'a faga de الله أكبر k'u y'a faga de ko sinon a ma sa fiyewu komi mɔgɔw b'a fɛ ka tɛmɛ i kan o de ma bɛn i ma i y'a faga أيوة mana
ko o kumana ko sisan a ye mɔgɔ 70 ɲini u ka danga an ka taa Haruna kaburu la an ka taa ɲininka n'a sɔrɔla ne de y'a faga an ka taa Ala ɲininka n'a sɔrɔla ne de ye Haruna faga walima Ala de y'a faga o ɲininkalikɛ yɔrɔ in na ni Ala ko non Musa ma faga ni Ala de y'a faga ko kumana f'u ka Ala yɛrɛ ye kumana nin kuma ninnu n'i y'u lajɛ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka taa a si tɛ ka kiiri tigɛ a bɛɛ ye hukumu dɔ de fɔra bɛɛ y'i hakili di a la n'a sɔrɔla a bɛ faamu waqtara Musa qawmahu 70 rajulan Musa ye mɔgɔ 70 ɲini sugandili ɲini a ka jamana limikatina kana ne Ala ka waati fɔlen la sa o kumana kuma min na n'u nana ni ne Ala kumana u fɛ comme y'o f'i ye cogo min na a kɛra fɛn o fɛn ne Ala kuman'u fɛ u m'a to la ko f'u ka ne Ala ye o kumana u jɔlen o kan tuma min na falama akhazatihum rajifa o kumana siran ni yɛrɛyɛrɛ jatigɛ ni hakili wuli kɛlen k'u sɔrɔ u bi yɛrɛyɛrɛ si tɛ si kalama bilen bɛɛ kungo kelen bɛ k'i labɔ o yɔrɔ in na Musa kulela qala Musa ko rabbi ya ne maɲi law shi'ta n'a kun ye Ala ja halaktahum min qabl e kun b'o halaki k'a sɔrɔ u ni ne mana o nka ne ni ninnu nane ni ninnu halakira u b'a fɔ nanu fa kun dɛ dugulamɔgɔw b'a fɔ ko Musa nanu fa ko y'u minɛ ka t'u fa de o kumana rabbi law shi'ta ahalaktahum min qabl Ala n'a kun ka de e kun bɛ ninnu halaki ka kɔn bi ye ngo u ka ko bɛ ne de bolo bi n'u fagara ne tɛ tɔgɔ duman sɔrɔ dɛ wa iyaya atuhlikuna Ala i bɛ sɔn k'an halaki fɛn na an ka jahiliw ye min kɛ o kumana an ka jahiliw ye min kɛ imma u ye boli min sɔn wa imma u ye nkalon min da Musa la ko a y'a balimakɛ faga o n'a ɲɔgɔnna o kumana o de ye an ka lagalakatɔw ye min kɛ an ka kodɔnbaliw ye min kɛ Ala i kana an faga o la ka ne yɛrɛ t'u cɛ la o de ye wa iyaya ka ne kɔni t'u cɛ la atuhlikuna bima fa'ala sufaha an ka nalomaw ka kɛlɛ la i bɛ sɔn k'an halaki ne yɛrɛ b'u cɛ la naam in hiya min kɛlen filɛ nin ye n'o o ye u lajarabili ye ni nin ye illa fitnatuka nin ye Ala ka lajarabi de ye jɔn lajarabili nin ye ka jɔn jarabi de ye u ye min kɛ nin ye ni o ye u ye boli min sɔn walima u ye nkalon tigɛli min kɛ ko ne ye n balimakɛ faga o n'a ɲɔgɔnnaw o kumana o ye Ala ka lajarabi de ye tudillu biha man tashau i bɛ maa fili ni lajarabili ye ni maa min y'i ja wa tahdi man tashau i bɛ maa yɛrɛ kanda ni maa min kandali y'i ja ka bɔ lajarabi na Ala ɲɛmaa si tɛ anw na e kɔ yafa ma i ka hinɛ an na ni yafa masa bɛ yen ko hɛrɛ ka bon o ye Ala de ye dɛ